République démocratique du Congo kɛlɛ daminɛna ye jamana kɔrɔyan fan na ni mɔgɔ caman wulila ka boli kabi Congo Sardasuulakaw ye kɛlɛ daminɛ ni marifatigi jɛkulu M23 ye Kivu ale kɛɲɛkayan fan na. Iran jamanaden caman kɔni ye ka hakililajigi kɛ san 2019 ka wulikajɔ mun kɛra taji sɔngɔ yɛlɛli ma. Indonésie ka duniya waribatigi kulu 20 minnu ka lajɛrɛ bɛ senna Bali ye weleweleda kɛ ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛ ka duniya gɛlɛyaw ka se ka fɛrɛ sɔrɔ olu la. Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ye farajɛ jamanaw jalaki k'a fɔ ko u bɛ dɔ fɔ lakuraya ka sɛbɛntiya bolo ni ka Rusi jamana fɛgɛya ani ka dankari a ka kanabilali la a ko ko ni bayɛlɛmali sugu de nana ni ko min bɛ senna ni wagatinin na Ukraine. West Bank Palestine jamanaden dɔ ye Israel mɔgɔ 3 faga ani ka mɔgɔ 3 jogi Ariel yani a ka fa ka ci a la k'a faga Israel lakanabaga dɔ.